Eso se le va a dar. Mamá no manga de eso por nada. Ya prendo dimo. Paso lleno de apoyo. Ya prendo de apoyo. Mami manga de eso por nada. Ya prendo dimo. Chuzala parana. Ya nduri no chuzele munyo. Mami no. Oga jigi muni mi. Chocolate. Imanga do somni. Ya frente bro. Dagana
chale. Niggas will mommy. Daga tideni somaro de na marata ka somala politique la fana juru fo mais bu ka sira ka soma juru le fo juru fo bay allez go Lolo. Amen. Faju da kunye tunye. Mahamere ni wa. Bora jo mara kunye tunye. Joju da kunye tunye. Amen. La jogo la rube no wala si Ameri e mona do boli ko na lolo ite se ka bono la boli black gisi pa ka ga problem jani bona te yan de la ra ya ko dula ga ko na ko yan yekle mo yimi so ma jadi yimi Kakao si wole bi maniano, koro tu mudi ni. Kaja brejo dia mono kobie, sonjiri sotu koro kama. Ara ambaro dia, ara masama ke bi maniano, Aisha dah dengar. Alega wole koro no mudi, kone mana gado so juru koro lo, kone mo ila uloma. Kone kana do so mo informe, no da neme neme isa. Allez, go vers la sortie ligne, ben de passer. Ça va. Faut se marquer. Il te dit ça. Va donner tes noms et amis, on a tout.
Rufa kuna kalani ne. Kana sigare. A son kun tigɛ b'a bien. A fa kun. I b'a sɔn tigɛ ka bien tigɛ a m'o jɛni. Jurufa kuma dun ka juru fɔ wala fɔ wagati bolo. Mameri. Ni ka kɛ sɔngɔ ye. B'a fɛ k'i sɔngɔ. Wa ni mankan b'a kɔ. Mameri. Wa k'i falen suma na kɔni. Somaya bana ka to ka ɲɔgɔn namara ye kan kɔnɔ ba. Mamedi mi kan kɔnɔ ba somaya la ba ba de kɔnɔ. Somaya bana ka to ka wani nafolo kan ka dun ye kan kɔnɔ ba. Simo abenuko ika fenduma ele mi ka donne na la ka ele le ba fo ikara mo ka ne do ni obi aka ndo le na ma belende ni fente ne kunde nyante na ya fangoro na nya bangi le flenka na ni me waso no e fiu parce ne su ko fala me chembe to su ko ne be to su ko ka chemi wure wakea aba fonye na kwa tota kone atwe ko su ko betara la Abdul ole ni di ko songa fote diga me ko mo ba fala ko penka di diga dole nene ala ame nyongo pe sun tele o tere ne suno ne su ko fala ni me a ke to bla ankara mo mi un be me a ke to bla be ka a ke to bla donso be ala ndo no mi un be an bam so mi un be me a ke to bla be parce que madu min filɛ nin ye n'a bɔra baara la ko ne bɛ yan ko ne ma se ka kuma c'est que n kɛla fitiri wali de ye kosɔn ɲagaɲagala n'a kuma ye foli di bɛɛ ma mais an bɛ min ɲini somaya bɔra donsoya la an bɛɛ ye badima de ye ni ne ko n bɛ waso ni soma ye n bɛ waso ni soma bɛɛ tɔgɔ ye madu tɔgɔ la parce que soma lo donso lo mais hali soma min tɛ donso ye an n'u donso tɛ se k'a fɔ ko donso tɛ a banna donsoya la le sinon donso lo o kosɔn an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ min ɲini n'an donsodenw bi bi in na o le ye an bolo di ɲɔgɔn ma ye parce que ni bolo di ɲɔgɔn ma tɛ ne tɛ se ka to wula kɔnɔ ka madu wele k'a bila baara dɔ la donc n bɛ se ka fɛ ka dakuru ɲɛ fila min fɔ kɛmɛ filɛ nin ye voilà ka bila bara kɔnɔ n k'o le fɔ n bɛ yɔrɔ min na n lɔni ten fɛn min bɛ n kun o le bɛ nin ye mais n'i m'a bila madu ka bara kɔnɔ non n tɛ se ka sunɔgɔ. Mameli, emi jenza ka farame. Mameli ni lona su, ngibola. Jabra juhu di mo, ngibola ni su. Mamedi, nemra ga ju seni mra fiye. Abi akli ji lamini do ya lamini teso. Kola ya sababu mi jibiri dozo ni betere magunya suma yo suma yemi ma meri ni su sisa suma ya brango no ba sisa suma ya ni te nyamina mimma na jori ngile da yo waso kale kale suma je kasoro kara mo itila suma kara mo da jele Mameri, sisa somaya bra no bane, somaya bana ka do ke nyoko krofo ete an kono no ba. Mameri
wale to so ngone baba bade wadri dangala do gro ka dia wangene ka isa ko ne wole isa ko ni kala ne juru fo moy ali se ne ni sama nyoy ne mandi isa na ne di la bala muzoro di le mawlo mahamene ne so ka yam so ngone la sire ya do mania la sire do ya wole ngene dumani dum ya denye ale kana wole do so barola jam so gro gro ne wale do so moni fo glacier akoni mane ko mo mangale kele no moni ko glama nga bola sire ni la sine imana kan no moni ko glama ne ma ko yele ngam do la ewo ati kele ne ko moni ko jo fo wora ne ko no shiri tu se mo le mwe ne biso yele ngam do la absolument ka ta lo na kana bla bila ne ma la sire mo mo do kuma me ne ma jige la sire ne jige la bala mo so do jile mo Mahamari, Allah ramai ngala daruna, Allah kelam nomor dua. Mahamari, nek kalau jual fungsi ni, dia belanja nama, dia nama lu Februari mandi ni deh. Mau ini ni. Hari kalau muka semua nak apa ni? Kalau mungkin kalau fungsi nak mungkin form ni ni misal. Semua itu. Mas malah belum jadi full koni full. Masih tak boleh kacau kalau buat macam. Namun apa pun fuye, jauh terlalu laju sahaja. Nak buat apa, nak buat apa. Amerika dah. Jalan nyaman. Mereka para ikan pun doni. Ikana la jebe ikana robusi modo ba funa kumbe so me nala me so fenta na ikiso doni ni so mai doni ni ko zoido men kan ba wa jansa na so dengile na tu dengile sino ko dede iba le kesi zan na ni ka me tu sin la jale sala ka mo tani shi chanzo haram bala de ini dia pola semua kemana sini tu mereka bersih dan buat kawan bahaya. Udah boleh balik. Anjija, anggap pulau tu film ini so. Kamu kau pasti bulan tu oleh kau sabu. Pasti bulan tu oleh sabu. Kau punya kala bulan tu. Bulan tu oleh kau pasti bulan. Ada apa ni mana? Viva. Aku awal jual mak, aku awal kau kasih. Tilioni. Ikas ke muni. Kasih ikram mudi. Tunggu dari kau. Kabang apa? Somai. Ini saya pernah mau baka. Beka bulu di nyoma. Ni mau kau ikut terpendi. Naik terlalu fier, atik fendi. Kapro fran nyoma, kaptunda kilo, kapota kilo. Ba, sudah berapa kau nak flow barang bro? Nak flow barang tak punya, dia kalau tiga barang tak punya. Berapa orang so? Bela tu dengar minti mereka kesisa sana, minti bisa pakai dia. Ati bela sana, lupa kalau tak temu kau Aja. Viva. Sebenarnya yang berada di situ, Mahamari kulibali nyule. Kulibali rumani, kulibali rumani. Imana be kuluga bijogi, kurumana bika, baba bijogi. Ka adama kulibali wale. Ja chonkono, chokoro ba imama te oyale.
Ya re do so ye fu. Mameni Afrani ko ngene ko ngoni fo mo chama ngi fa cha ko ba do ko ga ni tigala chama na Mameni so mi ngoni ko ko fara kale na tabai Mameni ya yi kile so mai ka ta polita e kile na ta ba do Mamedi so many would so much for la lolo. Don't you want this row? Do you want this row? You so much a muso go any poly me for me or poly manager about the one for go get us away. Let me allow you. Let me learn that. Ma fait qui fait quoi donc? Deux hommes qui m'ont mis bago mameri. Sama jero m'ont mis bago. Mameti. Ne m'ont pas afro na ibro ne m'ont pas poye na m'ont pas tenya fana te mameri. Ne nyale ibala. Ibani isele ibani mani. Muso mi franya chala ite me wole nyamulo. Mameri bisu. Kuibala kaila ko bisu kwa ka kono nyole. Minigi wala ko problem ba bro nejita na nasma mamiri e malaga no na ni sulo bi gon boy rokele e fami franye mamiri e bi kan woni fa soma gae soma je mana nyalo musola funu na ba ka e akuma fo yifu o si tu sama na mete soma ngade obra no ma ja jesu de wuro to radio de gemalo Mono da bi fa do da sini Mamedi Femi mana ki jafra bola ma fe ka donya fo yina Femi mana ka jafra bola nga dongi ni Mamedi mo kana boli ta gwanza na fude mo fa no le ni jobi ta nyo fo kata batwar la kata o giri o jet na fa so jira ko e boli chante Jafra mana fa ni so Mameri ni mo wala kina ni mono aye fola ni ho comme Mameri la Jafra yego glana Mameri ko wali so mi manoli comme Mameri la Jafra yego glana dozo mi manoli comme Mameri la Jafra yego glana Mameri ya Jafra ma ko glana Mamoudou Bale ka ko glana Mameri Musolo sile mi ble mameri Kramolo sile mi ble la Kamele sile mi ble mameri Sobu mi mana ki fe kula mameri ka donya fo yina Sobu mi mana ki fe kula mameri ka do kenyi Mameri Ma fa ki ka ko do kenyi de Me boni famille bois ka kono ninga se do ko ka chola ko Mameri ya ni kenye pe mana ka jafra kula do nya fuira ko ki ba ja na bara ngona adabra le la so mane roja Mameri ni wa para fonna so maru roja Adabra le na so mane roja Boy ga ya mare adabra le na so mane roja Adabra le Mameri adabra bo na so mane roja Adabra bo na so mane roja Jafre tu uti mo Dabra le so mane roja Ay gafo Dabra le so mane roja
Ebola kala do so mo tulo. Dabara fonga so mo ni jaya. Sagi bari ga jiro ba wala dabara le na so mo ni roja. Dekala mo harama traore dabara fonga so mo ni. Chuse le baro lo dabara fonga so mo ni roja. Adabara fonga so mo ni. Dabara fonga so mo ni. Kajola juro ba wala dabara fonga so mo ni. Chokora ba tengo dabara fonga so mo ni. Kajola Josufo dabara fonga so mo ni. Adama sama kefu dabara fonga so mo ni. Osaki dabara fonga so mo ni. Buri de ba bro ba no dabara fonga so mo ni. Wakika ya fodi belale dabara fonga so mo ni. Para wata mo ni para ko belale dabara fonga so mo ni. Saki fodi belale dabara fonga so mo ni. Dabara mo hijawo dabara fonga so mo ni. Dabra fonga so mo ni. Jani no marama dabra fonga so mo ni. Mamri. Pulo la frodo mamri dabra fonga so mo ni. Esu ko ni dabra. Dabra fonga so mo ni. Dabra fonga so mo ni. Wakika ya fo dabra fonga so mo ni. Kajola kai juro fo wara ko dabra fonga so mo ni. Mimana joni ni dai so dabra fonga so mo ni. Jafre de beboro dabale dabra fonga so mo ni. Puwa bega joni dabra fonga so mo ni. Dabra fonga so mo ni. Ako kala dabra ko yefo dabra le na so mo ni. Dabra fonga so mo ni. Nindiriga kumani dabra fonga so mo ni. Vai dançar um canico. O karamɔgɔ den n'a ba. O karamɔgɔ den n'a ba. Ko k'a kɛ hakɛ ɲini a bɛɛ fɛ. Ko ka kɛ hakɛ ɲini a bɛɛ fɛ. An jɛnkola an farankola tɛ. K'an jɛnkuna ni k'an tɛ farakuna ye. Bɛɛ ni k'an bɛɛ lajɛlen se yan. Ko bɛɛ ni k'an bɛɛ se yan bi. Bɛɛ dɔ k'a bara bila. Bɛɛ k'a bara bila. Dɔ bila muso kɔrɔ. Dɔ bila muso Dɔ yɛrɛ kɔrɔ. man kɛnɛ. Dɔ yɛrɛ bolo a tɛla. hali bi sa bɛɛ ni kelenya de ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan. bɛɛ ni kelenya o de k'an bɛɛ se yan. ko ka donso den n'a ba fo. ko ka donso den n'a ba fo. ka karagaje fo. ka karamɔgɔ karagaje fo. ka karamɔgɔ dama fo. ka karamɔgɔ dama tarawele fo. ka nabaga ni tagabaga bɛɛ fo. ka nabaga ni tagabaga bɛɛ fo. kɛrɛnkɛrɛnyala ka donsow fo. kɛrɛnkɛrɛnyala ka donsow. k'a ni ko k'a ni gbɛni. i ma ni fo k'a di yan sɔgɔ. Cheikh kuma jan tɛ yen. ko kuma ka misɛn.
An ye kalanden de ye. K'an kalandenw de ye. Bamananw ko ten. Bamananw ko ten. M'o fɔ olu ma mɔgɔ wolo yɔrɔ mɔ yɔrɔ. Mɔgɔ wolo yɔrɔ i mɔ yɔrɔ. I janto i yɛrɛ la. I kan k'i janto i yɛrɛ la. I mana kɛ cogo o cogo. I mana kɛ cogo o I cogo. tɛ foyi ye o yɔrɔ la. I tɛ foyi yɔrɔ fɔ. I k'a faamu. Donc fɛ ne bɛ Buwake yan. N tɛ foyi ye Buwake kɔnɔ. O tiɲɛ ye. N tɛ n yɛrɛ yira mɔgɔ la fana Buwake kɔnɔ. Mais Ala yɛrɛ barika ni donsow barika la. Hali ni n ko n bɛ fili ko min na u b'a fɔ ko nin ma ɲi nin kɛ. Donc ani karamɔgɔw bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ. Donc ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka ŋanaw bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɛɛ lajɛlen fo. Fɔli nin kɛla su na kunnaja ni kunna wolo don. Ala barika kira barika la jinɛ ɲuman barika ba ka jinɛw barika. 1000 bɛ n bolo ka donso den n'a ba ka soma den n'a ba ka karamɔgɔ dama jansa n'a ye. O kɔfɛ ne tɛ furatigi ye ne tɛ furatigi ye n tɛ yiritigi ye mais Ala barika la karamɔgɔw bɛ yen. Ko n ko an m'o mɛn yan. Parce que man labila ba hali bi n bɛ kalandenya ma. Ka faamu karamɔgɔ man labila ba. Donc n bɛna fɛn kelen d'a ma karamɔgɔ ngɔnifɔ ma sini n yɛrɛ bɛna na n'o ye sini bagaji dɔ bɛ n bolo jala 9 yiri lo a yirimugu bɛ yen e ka faamu jala 9 a yiri a bɛ n bolo n bɛna n'a d'a ma ne tɛna sɛbɛn da a bɛ Musa sɛbɛn 290 n'a tɛ se a bɛ mɔgɔ ɲini a b'a sɛbɛn e ka faamu donc a bɛna jala mugu ni ɲini k'a k'a la n bɛna d'a ma a bɛna k'a la a bɛna ji a b'a ko 9 kɛ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ la k'ale furu 9 la n'a ka tigɛ da min na a n'a fɔ bɔ e k'a faamu Ala n'a cɛkɔrɔbaw barika la Ala ni karamɔgɔ barika la se t'an ye dabali t'an ye 1000 k'a kɛ ka donso bɛɛ lajɛlen kuma bɔ ka karamɔgɔ bɛɛ kuma jɔ ko tɔ bɛ kɔfɛ n'an ka don gindow kɔnɔ ni karamɔgɔ sɔnna ko caman bɛ yen Ala barika la yiri t'an fɛ lɔnni t'an fɛ mais molobaliya fana tɛ k'an na kɛcogo t'o la kelen an bɛ yɔrɔ min na yan an b'a lɔn de sinon an bɛ yɔrɔ min na yan sabuba de bɛ yɔrɔ nin na yan i ka faamu sabu min kɛlen don k'an lamini nin an t'a lɔn an t'a valeur lɔn i ka faamu ko ka sa Ala sini kɛnɛya d'a ma ni karamɔgɔw bɛ yen i kumada limité foli in diyala n ye fɔli in diyala n ye a kɛla n karamɔgɔ den n'a ba le ye ni ko donso den n'a ba k'a ye dan sɔrɔ